Mexique jamana kunnafonidilaw farala ɲɔgɔn kan ka nisɔngoya yira Freddy Woroman ni ale fagara ni marifakisɛ ye. Ale ye kunnafonidila mɔgɔ 15nan ye mun fagara ɲinan san kɔnɔ. Afghanistan Taliban ko u ma Ayman al-Zawahiri a suye hali bi wagati min na Amerikanw y'a fɔ k'u ye Al-Qaïda ɲɛmɔgɔ faga ni sanfɛ mugu kirili dɔ ye Kabul kalo tɛmɛnen. Myanmar u ka Rohingya y'u fara ɲɔgɔn kan Bangladesh kan dɔ kɔnɔna la mun bɛ u ka san 5nan yira Myanmar saridasiw kɛlen ka mɔgɔ 730,000 jagoya gɛn ka bɔ jamana kɔnɔna la. Japon jamana polisi ɲɛmɔgɔ ko a bɛna walan sɛmɛ a ma se k'a ka lakanali baara timɛli min kɛ. Japon jamana fanga ɲɛmɔgɔ kɔrɔ Shinzo Abe ni ale fagara a ka fanga ɲini baara dɔ senfɛ. Angola jatew bɛ senna hali bi ni wagatinin na jamana ɲɛmɔgɔ Joao Lourenço ale bɛ fanga ɲɛmɔgɔya sarati 2nan ɲinina wagatinin min na UNITA an ka sinamatɔn ye bɛ fɛ ka fanga minɛ MPLA la.